An b'a jira k'a fɔ ko Lere ye Tɔnbukutu mara dugu dɔ ye a bɛ kalo 3 bɔ sisan jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka angara da dugu in na donnaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a kɛlen don kosɛbɛ ka gɛlɛyaba lase dugu ma janko balofɛnko ni makoɲɛfɛn wɛrɛw sira fɛ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Umaru Sidi ka sira lamɛn an ye min sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Wallahi yan sisan gɛlɛya mun bɛ an ka sisan kɔni vraiment an b'a fɛ ka sira nin dayɛlɛ parce que an ka yɔrɔ ni a ci ɲɛna an ka yɔrɔ ci ɲɛna fɛn ninnu bɛɛ vraiment fɛn ninnu bɛɛ bi gɛlɛ bi kɔni lɛrɛ yan fɛn ninnu bɛɛ bi gɛlɛ an bi yɔrɔ min na sisan gɛlɛya jɔ de bɛ an sɛgɛnna wallahi an sɛgɛnna dɛ wallahi malo 50 waa seegi ɲɔ waa seegi hali ita ye tulu litiri kelen kɛmɛ seegi wallahi kɛmɛ seegi yan kɔni sisan kɔni wallahi mobility dɔ mobility bɔ wotoro ti dɔ wotoro ti bɔ lɛrɛ kɔni sisan hali fɛn kelen ti dɔ yan nɔ ati dɔ ati bɔ sisan kɔni an y'an dɛmɛ parce que sisan ɲɔ tɛ iska b'a dɔn malo tɛ foyi tɛ wallahi sisan lɛrɛ yan foyi tɛ an bɛ gɛlɛya dɛ wallahi an bɛ gɛlɛya sira ninnu bɛɛ datugura ɲina ji nana yan nɔ an ka so ninnu bɛɛ bi na sisan mɔgɔ ti dɔ mɔgɔ ti bɔ hali dumuni a tɛ n'aw bɛ se ka anw dɛmɛ aw dɛmɛ ala kama n'aw t'a se ka dɛmɛ ayiwa aw jɔ de don. O kɔfɛ Baba Alifa ye mobilibolila ye olu tun bɛ taa Lere taamaw la ni u ka bolimafɛnw ye ka mɔgɔw ta nka sira in datuguli kɛra gɛlɛyaba ye olu ma an k'a ka seerew lamɛn. Gɛlɛya mun b'an bolo lɛrɛ sira in mina n'an bolo parce que an taara u ko lɛrɛ don dɔ la an ka vouvage mu u b'an lasegi an taara fo Njura à quelques kilomètres de Ɲɔnɔ an taara fo yɔrɔ in na fo an tɛmɛna ka taa fo 25 kilomètres de lɛrɛ on est à côté de lɛrɛ même u y'an lasegi tuguni quoi u ko an ka segi fulolu u ko an ka segi ko sira tɛ an segira ka taa Njura an tora tile 2 Njura fɔlɔ an n'an ka passager ninnu o tile sabanan an ye Turki ka gasoil ɲini ka taa pour que an segira ka taa fo Moti an taara ka segin ka taa fo Moti ka taa Pinasu ta ka mɔgɔw k'a la ka taa depuis o kɛra an bɛ opposition kelen kɛlɛ na an bɛ mɔgɔw ta Bamakɔ ka taa n'u ye Moti ka t'u don Pinasu la gɛlɛya kɔni b'an bolo yɛrɛ parce que lɛrɛ yɛrɛ gɛlɛya bɛ lɛrɛ de bolo parce que lɛrɛ dumuni yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ lɛrɛ kɔni mobili ti bɔ lɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ de sira in u y'a minɛ an na yɛrɛ sira in kɔni a minɛna an tɛ taa yɔrɔ in na sisan wallahi an ka mobiliw bɛɛ jɔlen de don mobiliw bɛɛ de jɔlen dɛ mobili si tɛ taa lɛrɛ mobili bɛɛ jɔlen dɛ wallahi gɛlɛya kɔni b'an bolo yɛrɛ vraiment hali dumuni sɔngɔ o ye problème de hali dumuni sɔngɔ baara jɔra yɛrɛ de parce que Moti tɛ mɔgɔ si arranger an ka mobiliw jɔra si tɛ baara la quoi si tɛ baara la